K'a fɔ ko bibili bɛ ka bɔ san o san bibili kura bɛ bɔ san o san ko min jiginna isa yɛrɛ kan k'o tɛ yen bilen mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bali k'a ta hakilila fɔ dɛ nka anw yesu danabaaw b'a kalama yesu yɛrɛ ye kalan di ko sankolon dugukolo bɛ yɛlɛma ala ka kuma tɛ yɛlɛma a tɔmi kelen tɛ bɔ a nɔ na ala ka kuma b'a nɔ na ala min y'a di se bɛ o ala ye k'a mara a lakeka adamadenw ka faamuyaliw bɛ yɛlɛma adamadenw ka miiriliw bɛ yɛlɛma nka ala ka miirili b'a nɔ na ala ka kuma b'a nɔ na tiɲɛ don fan dɔ fɛ bibili ala ta de don mɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a woloma nin ye ala ta ye nin tɛ ala ta ye o kɛra baaraba ye bibili kitabu 66 min b'an bolo sɛgɛsɛgɛli ni ala deliw barika la egilizi fɔlɔw nana o de jateminɛ k'a dɔn ko o de ala ta lakeka ye sɔsɔli tɛ minnu na o ye bibili kitabu 66 ye layidu kɔrɔ ye 39 layidu kura 27 o bibili bɛ an bolo tiɲɛ don an b'a dɔn an balima egilizi wɛrɛw ye kitabu wɛrɛw ta k'a fara 66 in kan dɔw ta bɛ taa fɔ 76 75 la an t'u sɔsɔ o bɛɛ n'u ka miiriliw de don bibili traduction o bɛ sen na o baara bɛ taa ɲɛ sabu danabaw b'a faamu ko ala sago don siyaw bɛɛ kanfɔbaw bɛɛ ka a ka kuma sɔrɔ u ka kan na o baaraw bɛ sen na dɔw t'o faamu k'a ye ko bibili bɛ traduit dɔw bɛ miiri ko ye bibili kura ye o tɛ bibili kura ye effort de bɛ ka kɛ baaraba bɛ kɛ musakaba bɛ don a la sɛgɛnba bɛ kɛ walasa ka bibili yɛlɛma k'a traduit kanw bɛɛ la bamanankan ni bɔbɔkan ni filakan ni marakakan ni maninkakan ni ayiwa siyaw bɛɛ sɛnɛfɔkanw a bɛɛ lajɛlen na a bɛ taa jamana wɛrɛw la o cogo la fan wɛrɛ fɛ traducteurs bɛ taa ɲɛ ka kɛ ni kalanw ni faamuyali kuraw ye ayiwa u b'a lajɛ ka bibili améliorer i n'a fɔ a faamuyali bɛ nɔgɔya cogo min na hali sura minnu bɛ bibili la bi ani versew a sɛbɛn wagati la u tun t'a la o kalantigiw de ye o jateminɛ kɛ ka bibili kilan k'a kɛ suran verse walasa an ka se ka yɔrɔw ye nɔgɔya la o bɛɛ ye dɛmɛliba ye mɛ ala ka kuma b'a nɔ na tradition fana n'i bɛ bibili yɛlɛma kanw kana a bɛ kan fɔlɔ la cogo min na o kelen de bɛ kan kura in na a bɛ kɛ yɛlɛma min na fana o kɔrɔ i tɛ bibili fila ta k'a fɔ nin ye kunun ta ye nin ye bi ta ye k'u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ ayi ko dɔ b'a fɔ ko yesu fagara dɔ b'a fɔ ko yesu ma faga i tɛ o ye bibili la o a bɛɛ ye kuma kelen de ye a kɔni bɛ kuraya kanw bɛ yɛlɛma cogo min na tuma dɔ faransɛ bɛ fɔ cogo min na bi i b'a sɔrɔ a bɛ san 1000 bɔ faransɛ tun tɛ fɔ o cogo la kan bɛ yɛlɛma a ka diɲɛ kura cogo kan bɛ yɛlɛma donc bibili fana o b'a traduit ka version kura dɔw bɔ mais kuma fɔlɔ min bɛ kɔrɔlen kɔnɔ o kelen b'a kɔnɔ mais kan bɛ yɛlɛma cogo min na o b'a dɛmɛli kɛ walasa mɔgɔ ka se ka faamu bidenw kanw na fana a miiri de y'o ye mais k'a kɛ i n'a fɔ bibili kuma kura dɔ bɛ don dɔ b'a fɔ ko mariyama ye yesu bange dɔ b'a fɔ ko ayiwa ane de ye yesu bange o ɲɔgɔnna tɛ bibili la a bɛɛ ye kelen ye a kɔnɔ kuma bɛɛ ye kelen ye nka kuma bɛ yɛlɛma cogo min na bamanankan bɛ yɛlɛma cogo min na faransɛ bɛ évoluer cogo min na o bɛ bibili fana traduit k'a bɛn bidenw kow ma walasa bi mɔgɔw ka se ka faamu n t'a dɔn n'o yɔrɔnin fana bɛ faamu a la k'a kɛ i n'a fɔ san o san bibili kura bɛ bɔ san o san kuma kura bɛ don min ni fɔlɔ taw tɛ kelen ye ayi o tɛ tiɲɛ ye ala k'an dɛmɛ matigi ka to an fɛ